I have no illusions. Dunia kelea tomba nyemoro Antonio Guterres ye ayira k'a fɔ ko ɲinantɔnsigiba in bɛ ka latɛmɛ gɛlɛyabaw de kan dunia kɔnɔna na. Our world is blighted by war. An ka dunia kɛra tonbonkolon ye ka sababu kɛ kɛlɛ ye. A sigilen do kɔniyali kan. A lanjabalen do fantanya, kɔngɔ ani hakɛ dafabaliya fɛ. Hunger and inequality. A bɛ dunia marabagabaw hakili la ka u ka dɛmɛ la sinsin kosɛbɛ jamana dɔw minnu fanga bɛ se ka dɔgɔya ka Ukraine kɛlɛ nin to sen na. Richard Gowan, dunia kelea tomba ka Centre de Réflexion International Crisis Group ɲɛmɔgɔ. Many African and Asian countries. Farafina ni Asie jamana caman de bɛ bolodi ɲɔgɔnma la lakana sira fɛ ani sanni feere sira fɛ ni Irisi jamana ye. Hali n'a sɔrɔ u kun labɛnnen n'u ka kuma ka ɲɛsin dankarili ma marisi kalo tɛmɛnen na, u tɛ fɛ k'u da don a la walasa ka Moscou kɛlɛ dunia kelenya tɔnba ONU na. Fights with Moscow at the UN. Gɛlɛya minnu donna sɔrɔfɛnw tɛmɛsiraw kan ani dayirimɛminɛnw sɔngɔw yɛlɛnniw na farafina ne a dayirimɛ balannen do Rusila ani Ukraine jamana ka alikama la bilala gɛlɛyaba de kɔnɔ. Jatew bɔlen a kan k'a fɔ ko mɔgɔ miliyɔn 20 ɲɔgɔnna bɛna bila kɔli ani balontanya kɔnɔna na don nataw la. O jate cɛla Somali jamanaden miliyɔn 8 ɲɔgɔnna bɛ o la. Abdirahman Abdishakur, Somali jamana ka lasigiden dunia kelenya tɔnba kɔnɔ. The famine is Congo real tiɲɛ do and it's wa happening. a bɛ kɛla nin wagati in na. Antonio Guterres segintɔ de filɛ ka bɔ Pakistan jamana kan yɔrɔ min la sanjiba ye fagaliw ani tiɲɛni jugubaw kɛ u ka jamana tilalen 3 ye o fan fila kan. What is happening in Pakistan demonstrates Ko mun bɛ ka kɛ Pakistan ni waati na, o bɛ dunia bɛɛ ka dɛsɛ jira ka ɲɛsin waati yɛlɛma gɛlɛyaw ma ani tilennibaliya min b'a la. and injustice at the heart of it. Ɲina dunia marabagaw ka sarankanu dunia kelenya tɔnba ka tɔnsigiba nin kɛnɛ kan caman bɛna laseliw kɛ kɔfɛ ka sababu kɛ ɲɛmɔgɔ caman minnu nana New York ka kan ka taa Londres Angleterre masamuso Reine Elizabeth ka janajaw kunbɛn septembre kalo tile 19 nata la.